Ajumalo na shelo bala, atenelo na shelo bala da, arabala shelo bala mo. Ya bula do magala bagulo maruwa ya dano. Sojule ni kanto ya fuleno, ane ke senala ya fuleno. Majuba di belakang, ya bola bola magala bagulo maruwa ya dano. Ayah pun dah mau. Dahulu, dah kini saya ni, orang kalau dulu berhutang lo, ni pemakai tu dia macam besulang berulang, mana ni mana dengan ni semua ni berbeda dia ni. Dahulu ni sama guru dekat apa yang mau ibamu, ya boleh. Ada mana tu dia dah berdua. Ada yang masa mundur dapat berbani. Nagel tu dia semua ada ini. Pergi dulu mereka berjalan senang. Ya boleh kita mereka kan kita dengan tu ni. Mereka nak berfirman Madinah jam Madinah. Ya boleh. Ni mana semua yang berangkat manyoi, ni mana semua yang berangkat manyoi dah. Kalau kita ada nak benda pada ulu kita boleh ada berasa ada di ulu. Ya boleh. Ada orang sedang ada beri kembe. Ibu dia sahur dah klasik ni, ibu dia dah beri kabar beranda. Ya boleh. Semua kisah orang belajar pun malu bulu. Semua ada beli kabar ada. Dale. Así. Bueno. Hame dodo dena babu, kasoma dena babu, kabur dena babu. Hame bumi kama main babu. Kemudian boleh jual flekerin, jangan boleh ya pula. Nak kira abe pura kasih ni ke, obado. Nak kira abe kami ke, obado wa. Muda. La tourna te ombe yene foende si fembe e proje ne fendi bula bido la tour kala ka do la tour ba yere yere fa ko la ka from ma yira no te ne ma fo fendo ko ne be yere tiga ni mo sege ya mais ko bi an joni flekere mina amana o kene ka no te kar mo na ye njambe jokere na ka war de me ba tu fuka ka kuje la pura ya te viene montando ala de se traver para más amana la dice uyorna no te dan nada que uyorna amena tu que uyorna ala ka yo pa to wala na ebe na ko tu ko ay tigere ba sangare de sa tigere habla क्या करेगा ला मुझे क्या करेगा ला
Dia,
lazima nyabuko jumla kama wale bogela kumeka na bogela bogela mega na bogela shama ke bogela kamba fugo lazima yelma yende moga bende yelma yema ke moga bende suru ba kumeka na bogela agba lazima songa wele moga bende Surga wili mana moga bendere misir wala tumbeka na burudingi misir wala mana na burudingi mabila tumbeka wardi we me jabe parola na brala parce que aka karmoko le vieux makai to mo ko na fi be ka tene kana kadama ini ko ko sama ta ka kene to ko na ka to fo me le fe fo me abe sa fe klei war ko na sa te do ko ma ta dala no te enyo na fo kala de na an kana ta kono na an tara kono akala ko me am sura ko ngol ya sara antare ne kala selu ba kala ne ne na selu de ka ko ne bi an fendo ko fi de ay ko sara ci wa kelbe ko sedu ana do ka ta sai ko le masiri ta sai ko ay ci ra bari ko na ci ay ci ra bari ko sa ko
ka fɛn f'i ye balimɔtɔ kuma kuranna ni boloda a tɛ kɔlɔ bɛɛ ka so laduru de wale ye o mana sɔngɔ min fɔ ne ya ni ne tɔmɔrɔ o sɔngɔ fana ni wɔ ni bɛ dɔ sɔrɔ tuma min n'a ye n ba ye laana dɔn wale ju yɛrɛ hali ni mantɔ kɛra ni sababu la an se yɛ ka ɲɔgɔn la nka bi na sɔngɔ deli na an de kɔnɔna bɔ e dun mana sɔngɔ kɛ jago min fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲana sɔngɔ kɛ de ye kuma wɛrɛ fɔ la e la kɔni se ka di ye e mana kɛ kɔni fɔ la ne sɔrɔ siso la kaba fɛ ne mana kɛ boli la ye mɔgɔ la ka taama sɔrɔ sɔngɔ kɛ yɛrɛ dɛsɛ la ka fɛn fɛn joli. Wuli kɛra sisan ka fɔ an ɲɛna
tɔgɔ ɲagaminen don donc an ka fɔlisen jɔ an ka dumuni kɛ an ka sogo ɲini ka sɔrɔ mankan ma bɔ bɛɛ ka t'i ka so hɛrɛ ani baden na o de ka d'an ye a ka sɔgɔma ni ko nka o yɔrɔ min kɛra sisan mɔgɔ min bɛ yen voilà an ko